kɛlɛba de don denmisɛnninw tɛ se ka kɛlɛba ni mɔgɔkɔrɔbaw bila t'a la mɔgɔkɔrɔbaw aw b'aw jija aw de b'a ɲini ka bɛn don denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛ f'u ye ka kɛlɛ ban kɛlɛ nafa t'a la nimisa kɔ mɛ min gɛlɛya anw ma kosɛbɛ kɛlɛ a ma deli ka foyi dilan k'a daminɛ farafinna fo farajɛla kɛlɛ nafa foyi ma y'a la nimisa kɔ donc anw filɛ nin ye an développelen tɛ fɛn t'an bolo n'a fɔra k'an tɛ bɛn fana an bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo di hɛrɛ tɛ sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw aw minnu bɛ sigiɲɔgɔnya la cɛ fara muso kan a y'aw jija aw ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw fana k'aw ye o ka kɛ exemple ye olu fana bolo n'o tɛ n'aw tora bɛnbaliya kɔnɔ denmisɛnninw bɛ mun na kali sini lakali foyi t'u bolo on s'en fout ni nin ye nin kɛra n bɛ nin k'a la ni nin ye nin kɛra n bɛ nin k'a la o tɛ ko bila mɔgɔ ni dɔ ma dɔ lɔn dɔ k'o lɔn aw ka sabali mɔgɔkɔrɔbaw anw minnu fana b'u ye u bɛ fili kɔnɔ a y'a k'aw ka baara ye a tɛ foyi tiɲɛ aw ma a ye denmisɛnninw labɛn aw k'a dɔn k'a fɔ dunan in kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛ to yan n'i ye baara ɲuman min k'i kɔ o de bɛ fɔ i kɔ n'i ye baara jugu min k'i kɔ o de bɛ fɔ i kɔ donc ala ka baara ɲuman k'an bɛɛ kɔta ye ala kana baara jugu k'an si kɔta ye ala sago aw sago ni kuma bɔra n da min digira aw la aw ka yafa n ma ala kan. Think Peace.